Et bisous. Bisous. Et Allah. Imani c'est ta trop. Bisous de base c'est ta kabokenema. Ni here muso furu ko la wa. Mogo be muso furu iga lafiya di. Nga wallahi kabine jeli sare bisou furu ne ma lafiya. Oh imana kuma o la sa a da de b'a bolo a nɛn ka di jeli sare ka keleya barika ka bon a dose a bose. Nga bisou e bɛ na ne sɔrɔ yan. Wallahi bisou kabine y'i ta ne ma lafiya. N tɛ da n tɛ sunɔgɔ a bɛɛ recherche ye e ka ko la. Ni muso kɔni tɛ sigi kɔni jagoya n bɛ recherche kɛ. Nga i bɛ na n sɔrɔ yan bi wallahi ne tɛ jɛni nin. N'a ko bɛ dabila yɛrɛ a ko ka dabila. Ne ko mun de kɛra dɛ. Mun kɛra cogo di bisou. Ne bɛ bɔ dɔrɔn e bɛ bɔ est ce que o ka ɲi. E ye ne bɔlen yan. Ɔ ne dun nana dukɛnɛ la ne m'e ye. Ne tun bɛ so kɔnɔ ne bɛ k'i pɛrɛn. Kuma bɛ ka jigin n tulo la sa. N'i tɛ fɛ ne sara kuma kan ka digi kulo la dɛ. Ko minnu man di ne i b'o de dabila. Ne ye mun de kɛ sago man di. Yala yala ba in. E ye ne yala kam ne bi dugu cɛ ne ma bɔ so kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ. E ma bɔ so kɔnɔ est ce que ne nana e sɔrɔ dukɛnɛ cɛmancɛ la. O bɛɛ tɛ ne sɔrɔ dɔn ne sɔrɔ kɛnɛmana de. Kuma caman in bɛɛ dabila sesi ta ka di an k'an sigi. I t'o fɔ dɔrɔn. N k'o fɔ dɔrɔn bi kɔni ne b'a dɔn i tɛ taa yɔrɔ si i labɛnnen min filɛ nin ne bɛ se t'i sanse tɛ bɔli foyi tɛ bi t'a la. N'a fɔra diɲɛ don o don ne bɛ n sen kan e fana b'i sen kan i yɛrɛ b'a dɔn o man ɲi sa. Ne kɔni m'a dɔn i ka di ne ye i yɛrɛ kɔni k'o dɔn. E yɛrɛ b'a dɔn i ka di ne mɛ n ye keleya ɲini. Mun? N keleya ɲini. N y'a f'i ye nin kuma in de ka go ye ne ye mun keleya kɛ. E k'i sigi sa i ka dumuni ɲuman ɲini sa. Pɛrɛn baden in dabila n bɛ taa kuru ta ka na n sigi sa. Bisou sinon e b'a dɔn i ka di ne ye o walayi i kanu yɛrɛ de bɛ dusukun na nka tuma dɔ la i bɛ to ka. Jeli Sare. Jeli Sare. E yɔrɔ mun bɛ yen bi yan ne terimuso Umu. Awɔ n b'a dɔn Umu. I la famana ka se yan nɔ. A ni yan famana dɛ. A ye cɛri sɔrɔ. Tabarikala i ma dɔn o ɲɛna walayi n'aw bɛɛ bɛ ka furu ta o ye ala tanu belebeleba de. Ne yɔrɔ mun bɛ yen nɔ a ka woro tila ye bi de. A ka woro tila ye bi yan. O fana ka ɲi o fana ka ɲi nka i b'a dɔn ni ne bɛ kɛrɛfɛ ne tɛ fɛ ka taa maa si ka woro tila la kuma tɛ e ka bɔ ne kɛrɛfɛ yan. Jeli Sare o to yen sa n bɛ taa n terimuso woro tila dɔrɔn na ka na n tɛ mɛn o. Ka taa jɔn ka woro tila la. N terimuso. Bisou ne y'o de f'i ye mɔgɔ sɛbɛyaba in dabila e bɛ taga a ka woro tila ni kɔɲɔ yɛrɛ don sisan n'i ko i bɛ taga o tɛ problème ye mais woro tila dama i bɛna t'i yɛrɛ sɛgɛn a ye taali man di ne ye. Taali man di ye wa o fana ye mun jumɛn. Bisou e tɛ ka ne faamu de o e bɛna taali min kɛ woro tila yɔrɔ la sisan e bɛna taa telimani walima sotrama min ta e mana taa dɔrɔn n'i nana i bɛ sɛgɛn de ni dun sɛgɛnna ne nana e ni ne tɛ se ka barow kɛ o fana man ɲi sa to yan nɔ bi ba in. A to yan bi a nana ne de kungo la wa ne t'a ta la ni tɛ fɛn ta telimani ou sotrama wa jɛ ne ta ti ta ka na o ka teli o. Bisou i t'i jɔ n ka kelen f'i yan i tatɔ tɛ. O jumɛn. I tɛ taa. Fɛn bɔ fo fili bɔ nin bɔ ne tɛ tɔ filɛ n ka ci la est ce que e kunkolo bɛ yen nɔ. Bisou n bɛ kangari kelen kɔni da i ye. E mun kan ka di. N sɔminen bɛ i ni Amadu ka ko la o n b'a dɔn i n'o bɛ sɔn ka ɲɔgɔn kunbɛn woro tilayɔrɔ la yen nɔ nka walahi n'i taara i bɛ dan yen. E kɔni sɔnna e ma sɔn ne tɛ tɔ filɛ ne tɛ tɔ filɛ ka n ka segin ta. E ka taa n'i taara i bɛ n'i ka minɛn sɔrɔ walahi n y'o de f'i ye i tatɔ tɛ quoi. I taara o ma kana ɲinɛ alimɔri kɔrɔ a bɛɛ la bɛ k'a bila kɛnɛ ma e ye jɔn de o ma e tɛ yen de kɛ yan. Ayiwa e ka taa. N terimuso bɛna n ka kungo la ko n tɛ taa ta. Ne b'a dɔn furu man di e ye o nka i taakun ye mun ye dɛ e ka taa sa i ni Amadu ka taa ka bɛn diya la. Jeli Sare ne ma sabali keleya juguman ne b'i bolo su yɛrɛ ɲɛ na i y'a mɛn ne bɛ mun f'i ɲɛna n'i ye ne bila o tɛ ɲɔgɔnna muso ɲuman sɔrɔ bilen i ɲɛ bɛ ne la kana na i ka hakiliden sigi muso ko la e kɛra mun mɔgɔ ye dɛ e kɛra mɔgɔ e m'i ja ne sɔrɔ dɛ k'e b'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna n daga b'i bolo e sɛgɛn ne nɛgɛ yan yanni k'i wuli pɛrɛn-pɛrɛn na. N bɛ nin nɛgɛ ne bɛ a to sa n bɛ taa ka na ne nana n bɛ bɛn o kɛ. An ka taa ɲɔgɔn fɛ. Kori fa tɛ la muso ko mun bɛ cɛ se yen nɔ. Mun bɛ cɛ se yen wa n ko ne ye jeli de ni ne taara o b'a ko tɔ sankɔrɔ ta don. Ni mana sɔrɔ e kunkolo bɛ yen nɔ wa ne kunkolo ko bɛ e la muso ko mun tɛ cɛ sen sɔrɔ k'e ye jeli ye. Wa i ka taali man di ye dɛ walahi i ka taali man di ye. N ta tɔ lajɛ kɔsɔ. Ayiwa n b'i kɔ dɛ walahi n b'i kɔ. E ka tugu ne kɔni e ye cɛ. E y'i ta kɛ walahi e y'i ta kɛ walahi ne t'i nɔfɛ ne dalen t'e la koyi.
La ça va. Cɛ yɛrɛ k'i tunu sigida la ten i b'a fɔ a kun kɛmɛ cogo di kana n'o fɔ sa k'i tunu i b'a fɔ ko maliwari ne dun bɛ yen ne i b'a sɔrɔ ne de tunna komi an ka baara yɔrɔ yɛlɛmana Yirimajɔ sisan donc n'i bɛ bɔ yen ka na i bɛna sɔrɔ su kora i dun tɛ se ka bɔ ka taa mɔgɔ fɛ su kolen Alifa so ne bɛ n ka so wagati bɛɛ i bɛ se ka taa n bɛ baro kɛ su fɛ ka taa i fɛ e yɛrɛ cɛ bɛ keleya cogo min na hali n'a san sira o la i cɛ bɛ su kuma tɛ ne ka taa e fɛ su fɛ ne cɛ tɛ dɔn ka ban a bɛ dɔn o t'a la koyi sa yɛrɛ ka keleya ko a ma wuya ne ka taga e fɛ a ka taa n kun ci o tɛ ne jabakɛnɛ ko bannen ya a tɛ sɔn k'i la sa ni kɔrɔkɛ a t'o k'i la sabali kɔrɔkɛ a ko tɛ muso ko in na koyi jeliw dun filɛ o tɛ olu tɛ yɔrɔ jateminɛ o kɔnɔna na sɔni k'an ɲɛ b'i la tranquille dɔrɔn an k'o bɛɛ to yen san dɔgɔmuso komi bi ma taa baarayɔrɔ la wa cɛ sɛgɛnba de bɛ na ni u sera warimisɛn dɔ ta karamɔgɔ ba de fana bɛ na ne kɔrɔkɛ ne ma bɔ ni wari foyi de o tuma i cɛ dɛsɛra i kɔrɔ san o to yen sa nin ye fatɔ de koyi i to yen Bisu la ilaha illallah n siranna nin yɔrɔ de ɲɛ wa ne yɛrɛ fana kun siranna nin yɔrɔ de ɲɛ i fara k'i bɔ an na i y'a mɛn ɲɛ ne kɔrɔkɛ de n'a sɔrɔ i bɛ se hali ka ni ci ka ni faga ne ka kɔrɔkɛ ne tɛ kɔrɔkɛw bɛɛ dɔn wa e ma se ka ne tromper ni mɔgɔ si ye fo ni cɛ kiri kɛra Jabakɛnɛ a ye Jabakɛnɛ tɛ taa walayi jeli Sara e tɛ keleya de wa e tɛ impoliya de mun ne toi tu es voleur en femme tu as attrapé flagrant voleur en famille a kun fɔra ne walayi t'i bila a kun fɔra ne ko fa bɛ e la dɛ fɛn min ne kuma da la sisan nin dara la ko fa yɛrɛ b'i la wa e ta tɛ bɔ wara ko dɛ e tɛ impoliya n'i m'an bila n'i ma fara kɛ k'i kun ci a kuma tu e bɛ kɛ mɔgɔ sugu ye Bisu kuma banna o ça fait ne ka furu nɛgɛ t'i la i bɛ kamelebɔw de bila k'u ka kojugu kɛ ne la nka walayi ninnu tɛ se ka foyi kɛ ne la mais n b'i datugu n b'i dɔn n b'i datugu a bɛɛ ni Ala cɛ a ma fɔ e fa ta commissariat ya kana dan ka datugu dɛ n condamné n'i ma kan da i cɛ ye tuma dɔ dɔ bɛ nin faga yɔrɔ dɔ la manamana ko la fu i kɛlen ka ne e ta tɛ keleya e ta molobaliya de i jɔn ye i bɔ ne da la i bɔ ne la kana na kuma ne fɛ dɛ ye mun ye de hali mɔgɔ tɛ taa diɲɛ yɔrɔ la i bɛ tugu mɔgɔ e ko k'e bɛ taa worotilayɔrɔ la n'i n'i kamalen minɛ a kun bɛna bi ka ni ne ma na a tila bi ka tila yɛlɛma an kan ne ma mana ne y'a to ne sɔrɔ baro la wa Bisu dɛ walahi a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ ne tɛ t'aw fila bɛɛ convoqué ne y'i furu ne ka wari de b'i la e ni Ala cɛ nin bɛ se ka mun ɲɛ ye sa e ka nin lajɛ maa ɲagasilen o ka di ne tun bɛ cɛ min bɛ keleya n'i bɛ keleya muso la kɔrɔ ye k'i tɛ da i muso la bilen dɛ e yɛrɛ de nege foyi tɛ na ne ma sabali ne bɛ furu sa ka bɔ e kun ne tɛ se ka da e la cogo di i bɔ ne da la wa Bisu dɛ ne ka taa fɔ ne ko a ka taa i tɛ taa bilen Bisu an ka taa i tɛ taa wa i bɛ ne bila koyi i la ka ɲɔgɔn Bisu i tɛ taa wa